kan kɛnɛ kan olu personnel on en parle. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanke. Mais amlo ko tu connais ça. Ah, on met à EduX là. EduX. Oui, EduX il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanao, Doctorate Jamonyese, bien turcola de Madela Koi, Fio, Fuacastro, Ie Banani Cardon, Cardona Cari, Mimica Sabaga Dangarika, Armadeka Yinamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Eratin, Fio, Fuacastro, Ie la Colson Master, a Fle Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Calabancoa. Famille santé bara Mayesa, Nimbera de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flequé en Bologigi. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegaloka for, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilagoso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Signe niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide-soignant, Katafara Matronica, Nimpela de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aïwa, la qualité, Annie la qualité Zoma, Aya Seva Jona, Aka la qualité Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Fla on vers Calabangoya, Hôtel Wasulu Coffet de Joy, Waligere Negaturu Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Kalan kalan ye Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFP-KSI Seukaw fɛ denmisɛnnin ka dege bolola baara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar es Salaam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan
musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a sifilɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye ye sibiri su ye nka n'i m'a fɔ ko juma su kiba ni fala ye ninnu t'a faamuya n'o tɛ a bɛ fɔ ko sibiri su de ye bi ye bamanan jate la bi ye sibiri su de ye a b'a fɔ min ma ko samedi su dɛ o ye dimanche su ye kari su de ye kunun kun ye juma su ye donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fala ye opérateur économique kɔni ka kibaruya duman b'an bi jamana ɲɛmɔgɔ ye ŋaniya ta a bɛ fɔ ma ko dette intérieure ko sarali miliyari 200 minnu b'a la n ka bɔn bɛ trésor la n ka mandat bɛ yan fɛ ko dɔ bɛna na sara a la programme min don a bɛna na kɛ cogo min an na o ɲɛfɔ maaw ɲɛna su in na an ka maa welelen o ye Cɛrno Mohamed Balde ale ko ka ba joliba ko k'ale kisi kɔlɔlɔw bɛɛ lajɛlen ma nka yan'o cɛ sa kibaruya misɛn dɔw b'an bolo an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la colonel n'u bɛna hakili jagabɔ minnu kɛ baaraba min bɛ se ka kɛ sɔrɔ ta na sira fɛ sanni feere ta na sira fɛ jamana saba ninnu bɛ se ka jɛ ka mun ni mun kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛna na o de kɛ papiye ye k'o di Asimi ma ale na o lase président tɔw ma ka se k'a lawaleyali baaraw kɛ i b'a dɔn k'a fɔ an bɛ confédération de la sisan bɛɛ lajɛlen ka jamana ɲɛmaa b'i fɛ yen nka fɛɛrɛba minnu bɛ sigi diɲɛ kɔnɔ baaraba minnu bɛ kɛ an kuntilennaw olu bɛ kɛ kelen ye o la président kɔni y'a yir'u la sa k'a fɔ ko u nana ale fɛ yen o diyara a ye kosɛbɛ a bɛ dugawu don u ye u ka baara a mana wolo fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la ale n'a da don la ko nka k'u k'a fɔ jagokɛlaw k'u hakili to sɔngɔko la dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la cogo min fala ye sabula ko AES yɛrɛ sigikun a sigikun fɔlɔfɔlɔ o ye jamana saba in denw bɛ se cogo min na ka lafiya sɔrɔko ta nasira la yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na Asimi kɔni ale o laɲiniw fɛ u ka se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na kunungo Senegalikaw ka maa mafalen min bɛ yen n'o bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kunna n'o ye professeur Ablaye Bacili ye ale nana min ye Asimi a n'a ye ɲɔgɔn ye Mali ni Senegal cɛ kumaw da donna o la CEDEAO ko kuma o nana ye kɛnɛ kan ani AES fala ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na a bɛ fɔ min ma ko dette intérieure n'o ye maa minnu yɛrɛ bɛ Mali kɔnɔ yan minnu bɛ sanni feere kɛ ni gouvernement ye n'u bɛ minɛnw ta gouvernement b'a fɔ ko k'a di walima minnu bɛ sugubulonbaw sɔrɔ ka se ka baaraw kɛ a b'a fɔ min ma ko marché public mɔgɔ minnu b'o sɔrɔ n'u ka juru o bɛ jamana na
olu caman kɔni kɛlen ka magwan kun kɛ nin waati na i b'a dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ ka jamana ka taa diɲɛ sugubulon na ka taa wari ɲini ka na n'a ye o gɛlɛyara anw bolo an ka ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna Sanu a y'a datulu la k'a da jaba la ka fɛn sɔrɔ ɲɛmɔgɔw ye mun dɔn ni fɛn t'i bolo min b'i bolo i b'i sinsin o de kan k'o minɛ ka ɲɛ o la sa olu ye kow don bɛrɛ la aw minnu tun bɛ ministre sow kɔnɔna na aw y'o ko ye fo ka taa se bi ma Benjamin kun ka d'aw ye ani Usanbayi o bɔra gouvernement baara la a mɛnna ka jamana nafolo ta k'a tiɲɛ i ɲɛ b'a la de a tɛna na d'i ma dɛ kuma tɛ i k'a sɔrɔ taji baarakɛyɔrɔ i ka taa dumuni k'i ka so a caman kun kɛra o ye fala ye min ye faamaya jɔyɔrɔ yɛrɛ fo k'a kasa ci maa caman nun na sabula o tun ɲɛna min don a tɛ se ka k'o ye o waati kelen kɔnɔna na jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira sa ko fɛn minnu ka gɛlɛn jamana ma o ye baarakɛlaw ka sara ye fala ye kɛlɛ min n'o bɛ sen na musaka min bɛ don la tile o tile o ka matarafa jamana yɛrɛ bɛ se ka baara minnu fana bi u ka muɲu n'u ka sabali la u sera ka min dɔn fala i b'a mɛn maa caman da ko musaka tɛ Mali bolo k'an ka dépenses ka ca an ka dɔ bɔ an ka fɛɛrɛw la min ye wari tiɲɛ ko k'a dabila wari yɛrɛ tɛ kuma tɛ k'a tiɲɛ anw yɛrɛ bɛ taa kuma dɔ la yɔrɔ dɔw la yɛrɛ fo mɔgɔ hinɛ yɛrɛ bɛ e yɛrɛ minɛ sisan o la sa Sanu ko a ko kɛra cogo o cogo ni dɔ sɔrɔla a ka dɔn k'a fɔ ko juraw fana ko u y'u jɔyɔrɔ kɛ koyi u y'u jeniyɔrɔ fi fala ye u ye dimi kun u ye muɲu kun ko o foli ka k'u ye Sanu yɛrɛ bɛ fo a ka timinandiya n'a ka wulikajɔ n'a ka don o don baara kɛcogo ɲuman na ko Zeyi u bɛna n'a lajɛ maa minnu bɛ n'u ka juru bɛ Mali jamana na n'a bɛ f'o ma ko dette intérieure ko n'Ala sɔnna ma ko sarali kɛrɛnkɛrɛnnen u na o sigi sen kan musaka minnu bɛ n'olu dɔw sera ka kamaru ka fara ɲɔgɔn kan impôt an na se juraw fana ma k'u ɲininka fala ye an bɛ Sanu fo kuma caman bɛ fɔ nin cɛ in ma dɛ wa ministrew n'u y'a ye u bɛ san bɔrɔ cɛ a la de munna i b'o dɔn olu bɛ laɲini mun kɛ o bɛɛ t'a bolo jamana wari b'ale bolo nka min ye sogeli o de bɛ yamaruya di dɛ wa fɛn o fɛn bɛ kɛ a si tɛ se ka bɔ ten han wari o de la Sanu a kɔ jeninen kuma la a ɲɛ jeninen nka nin waati in na an b'a fɔ k'a ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan 200 miliyari kɔfɛ a ka se ka na ni 500 miliyari fana ye fala o ka kɛ ninnu yɛrɛ ka jurujugu yɛrɛ bannen pewu n'o kɛra fana dugudenw b'a nɔ don u yɛrɛ la dɛ parce que ni baarakɛla minnu bɛ kɛnyɛrɛye kɔnɔna na n'olu ka juru bɛ ka sara yɔrɔw bɛ nɔgɔya musaka bɛ jigin dugu ma min ye baaraw ye olu bɛ se ka yiriwa fɛn caman bɛ yen o mana ɲɛɲini o bɛ se ka sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ sa min ye trésor ye u ka don a bɔ taga sira fɛ faamaw fana ka kɔlɔsili fara a bolo dɔ la dɛ ahan parce que nin ko in an bɛ jamana in dɔn dɔɔnin sa koyi AES jeunesse olu ka forumba filanan ka taa fara panafricains ta kan o baaraw tile 3 kɔnɔna na o tun bɛ maa minnu nana ka bɔ Burkina Niger Sénégal Tchad Côte d'Ivoire olu nana ka na baara kɛ o kan min ye jeunesse panafricaine ye u ye laɲiniw kɛ sa sifinw ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min fala ye ko AES yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi an dafɛ jamana denmisɛnninw olu kɔni kɛlen don ka AES ko in kɛ olu ka sira papa t'a la Sénégalikaw ni Tchadikaw ni Côte d'Ivoirekaw ni Beninkaw ni Togokaw olu ko AES kɔni tɛ sifin kunda jamanadenw de bɛ yen wulikajɔw ka se ka kɛ Côte d'Ivoirekaw yɛrɛ nana u y'a yira k'a fɔ ko min bɛ yen bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bi bɛ sinikɛnɛ bɛ mun b'a bali ko confédération in tɛ waga don dɔ la bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka don a kɔnɔ ko yan'o cɛ sifinw bɛ se ka baara minnu kɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u k'olu sigi sen kan Burkinakaw ka Arasumani ni ale ye sifin ɲɛmaaba ye ale fana nana nin kɛnɛ in kan Porgo Arasumani a ko ko ɲɛ bɛ nin ko in na dɛ ko min ye sifinw ye k'an ka bɔ ko dɔ kɔnɔna na koyi k'an bɛɛ lajɛlen sokaw fɛ yen yoroso olu b'a fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan EJ ni parti politique bɛ se ka baara kɛ cogo min na u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kunu alamisa nin kalo in tile 17 u ye fɛɛrɛ ni dabali sigi cogoya sugu mun na baara bɛ se ka kɛ parti politique olu ni EJ ni ɲɔgɔn cɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa kalata min natɔ don a baaraw labɛnniw bɛ se ka kɛ basigi kɔnɔna na cogo min na parti politique fana jɛra ka jɛkulu dɔ sigi Nɛrɛlandɛw ka baɲumankɛtɔn min b'an fɛ yan ko ka n'o y'u ka institut ye an ka parti politique k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko forum plateforme min bɛ sigi parti politique to la cɛfɔ ni kan bɛɛ ka se k'o sigi sen kan yorosokaw olu ko k'o fana ye hakilina ɲuman ye sabula kalata min natɔ don n'u sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma tan ka baaraw kɛ basigi ka jamana kungo yɛrɛ bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ
ko bɛ sɔn ka fusaya an bɛ bɔ gɛlɛya in ale kɔnɔna na Gawokaw fɛ yen baara minnu kɛra sa yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka don u ka baara tako sabanan o kɔmasegi baaraw olu kɛra Gawokaw fɛ yen u y'a yira sa ko min ye baɲumankɛtɔn Tasigati ye ale min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sa ale kɔni nana ka na kimɛli kɛ laɲiniba minnu kun kɛr'u bolo an'u ye degun minnu sɔrɔ u ka baara kɛcogo la ka se ka o ɲɛfɔ gouverneur ye u y'a yira sa k'a fɔ ko u tɛ se ka dɛsɛ cogo si la ka se ka baaraw sigi sen kan min ye siraba ye wabariya ka taa Guna ko k'a lajɛ olu dɔw fana ka se ka dilan basigibaliya min bɛ Gawo kɔnɔna na fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la min ye dugudentɔnw ye olu fana ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma degunba min bɛ sigidaw la o bɛ se ka wuli cogo min na Kayikaw fɛ yen Falaye Alpha Fa i b'a tɔgɔ dɔn k'u ye yen bɛɛ kɛ lampadaire ye lampadaire 40 u y'o de don ye min ye mouvement Ambikɔ ye laɲini in bɔra ale yɔrɔ ka se k'a kɛ bolomafara ye sa min ye lycée in ye a bɛ se ka yelen sɔrɔ Falaye an ye nin fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna o Bamako pont courant tɛ ka sɔrɔ Bamako kɛnɛbaw courant tɛ ka sɔrɔ a ye lampadaire sigi a la dɔrɔn n'a ye lampadaire kɛ o la sa u bɛ camanba de bɔ et puis lampadaire in nafa ka bon a bɛ dibi de ban pewu an filɛ nin sisan an bɛ ka wari de sara ko ka yelen minɛ yelen tɛ ka minɛ an bɛ ka wari sara mais ni lampadaire bɛ yen o t'o kuma bannen yan vraiment ninnu ye Jamajanba in Nisabuguta in fankelen a bɛ kɛ zanni kelen kelen yɛrɛ ye fan dɔ bɛ i b'a daminɛ yelen na i bɛna don dibi la i bɛ tila ka taa ban yelen na tuguni o yɛrɛ man ɲi hali olu yɛrɛ bɛ baara min na bi pour que ka se ka jamana yɛrɛ basigi Falaye f'u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in a tɛ taa fiyewu ni yelen tɛ yen a ka gɛlɛn lampadaire u ka olu matarafa yaasa yɔrɔ minnu bɛ yen olu bɛ se ka dilan cogo min Direkaw fɛ yen olu ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan ka ɲɔgɔlɔn ta sa yaasa denmisɛnninw ani npogotigiw olu bɛ se cogo min na ka baaraw kɛcogo faamuya u ka sigidaw la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye npogotigininw caman kɔni nana yaasa ka se ka nin baara in kɛ UNICEF ale de y'a kɛ a kɛkun ye sa min ye musow ka furuli joona min ye denmisɛnninw olu ka gosili min bɛ se musolakaw fana ma nin bɛɛ lajɛlen Falaye nin bɛɛ bɛ kuma in kɔnɔna na bandi dɔ ko minɛna Yanfoyilakaw fɛ yen a kɛra nin kalo in tile 16 min ye Yanfoyila ale commissariat ye ale kɔni boloda bandi ka Mali ni Burkina dancɛ la kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa kofɔlen ye k'a minɛna tuma min na min ye sɔrasi fini o tun b'a la n'o ye Burkina sɔrasiw ka fini ye wari baden dɔ tun bɛ a bolo sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna sa k'a lajɛ min ye nin vagabɔnba in ye a kun ka laɲini ye mun ye a b'a fɛ ka mun kɛ min ye Yanfoyila polisiw ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn nin ko in na Falaye an bɛ se k'a fɔ bi ko min ye maliyɛnw ye minnu bɛ jamana kɔ kan u hami ye faso in ye an balimakɛ dɔ bɛ yen ale tɔgɔ ye ko Salifu Sumare ka taa fara min ye Lamine Konare kan n'u b'a wele ko Lamso Konare olu kɔni ye euro wari 2000 kɔ olu y'o di sa an ka cɛ tɔgɔ yɛrɛ di Dirisa Mementa ma k'ale ka se k'o di wari ninnu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Falaye a bɛ taa se 1,700,000 ani 700,000 ma u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni a dira baro kɛlɛtigi ma n'o ye général de division Umaru Baro Jara ye ale min wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaa ye ko min ye Lamine Konare n'u b'a wele ko Lams Konare ale de ye o wari in di euro la Salifu Sumare o fana ta bɛ a la u n'u teriw k'olu de farala ɲɔgɔn kan sa ko ka wari in kɛ ka wolomasiri tabaw dɛmɛ u dara maa min na Bamakɔ yan o kɛra Dirisa Mementa ye k'a bolo baro kɛlɛtigi bolo k'a ka taa di k'a jaw ta k'o yira u la u bɛ se ka cogo min Falaye maliyɛnw bɛ baara la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka danayaw la an ka jamana kan an ye Orange Mali maaw n'u ka baarakɛla minnu bɛ ɲɔgɔn na an ye min fɔ Falaye an bɛ fitininin fara a kan sabula Kiri ale ye nin kalo in tile 28 ye tile 28 o b'a to Kiri taa ni bila ka dɔ sabula denmisɛn ninnu sɛgɛnna i b'a dɔn min bɛ yen wa bureau de placement n'u entreprise b'i ta k'i do o ma n'o o kan ka i placer k'i bila ka taa entreprise dɔ kɔnɔna na n'o y'i ta k'i di a man ka tɛmɛ kalo 24 kan kalo 24 entreprise de b'a fɔ sa ko ka a lajɛ e ka sara o bɛ se ka kɛ cogo min ye n'i taara kalo 24 mana tɛmɛ Falaye jagoya de don entreprise ma sariya la a k'i ta k'i k'a ka baarakɛla ye
i ni hakɛ min ka kan k'o d'i ma i n'a fɔ a ka baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ cogo min nka mun na kɔlɔsira maa minnu bɛ degun kɔnɔna na bi orange kɔnɔna n'o ye maa 151 ye a dɔw bɛ u ye san 17 de kɛ u talen don orange bolo nka min ye baara kɔni ye kalo 24 tɛmɛnen kɔfɛ halisa bureau de placement o de bɛ u bolo dɔw ye san 10 kɛ dɔw ta ye san 13 ye fo ka taa se san 17 ma halisa u bɛ cabinet de placement de bolo fala ye orange ale ma contrat d'u ma kalo 24 tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ bolo bisa u kan ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na o de la u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min ka kɛ n'u ka baaraw ye sisan an ka maa welelen bi su in na o ye Tcherno Mohamed Balde ye ale ye tɔn ɲɛmaa ye tɔn min sigilen don ko fleuve Jeliba o bɛ se ka lakana cogo min basigi ni lafiya bɛ se ka don kɔnɔ cogo min an bɛ taa fan fɛ yanni Balde ale ka don an ka kumaso kɔnɔ. Dugutigi ni wari dafara passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An bɛ an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo minnu ye danaya kurakura an kan nin waati in na sa k'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye Tcherno Mohamed Balde ye ale kɔni bɛ an bolokɔrɔ su in na yaasa an ka se ka kuma min ye ba joliba nin waati in yɛrɛ la a kɔni e ko gunganaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ni kɔ tintin ni ba tintinw bɛɛ lajɛlen ma fa ji la wa Balde ni su. Ni su kasi. An ɲɛ b'a la k'a fɔ sanji ale bɛ ka aw ka baara kɔni gɛlɛya aw bolo wa an t'a dɔn a bɛ k'aw ka baara nɔgɔya aw bolo parce que mɔgɔ kan k'o fɔ aw tun ye laɲini kɛ ko mɔgɔw ka wuli ka bɔ bakankun kan an ɲɛ b'a la bi a ma se maa k'a fɔ maa ma wuli ka bɔ bakankun kan maaw yɛrɛ bɛ k'a ye k'a fɔ k'u bɛ ka wuli aw dun ka baara ye min ye o ye ba in kɔlɔsili ye a bɛ se ka tanga cogo min na degun bɛ se ka bɔ ba in na cogo min na min ɲininka min na fɔlɔ o ye k'a fɔ samiya donni ni sisan cɛ aw yɛrɛ ye lakɔlɔsili jumɛn kɛ sanji kɔlɔlɔ ko la fɔlɔ. Bon n bɛ foli bila lamɛnnikɛbaga bɛɛ la fɔlɔ ka tila k'e Kasimu fo ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ka foli bila aw bɛɛ la aw folen ka tila ka tasibila kɛ maa o maa ni tora kɔlɔlɔ in na an b'a ɲini Ala ka ɲini o la Ala ka dayɔrɔ suma. Nin waati in na maa 84 don kosɛbɛ o kɛra ani minnu bolofɛnw fana tiɲɛna. Bon Kasimu n'i ye a jate minɛ k'a lajɛ fɛn do tiɲɛ na laɲini ni latigɛ b'a la. Latigɛ ye mun ye o ye arahamani mana mun kɛ o de kaɲi n'o ye inondation ye ji ni fanga nana phénomène do c'est des phénomènes naturels bon 60% na n'i y'a ta k'o lajɛ mais n'i y'a 40% ta k'a lajɛ c'est dû en réalité des constructions anarchiques sur les berges du fleuve Kassim. Ah oui parce que n'i y'a ta k'a lajɛ o maa yɔrɔ tɛ so jɔyɔrɔ ye so jɔ 25 a y'o bila parce que ni ji fara a bɛ se ka déborder o kɛrɛnkɛrɛndaw de kan ka dilan bon n'i y'a jateminɛ ji ye tiɲɛni kɛ Bamakɔ yan ani Segu ani Mopti a ye tiɲɛni kɛ yen fanba de la bon kɛrɛnkɛrɛndaw bilalen tɛ ji dun sotiba ka na commune 1 ni commune 2 ninnu na an kumana ka taa tribunaliw la ka fɛn bɛɛ fɔ ka lettre ka dɔɔnin bɔ bako in na ka sira kɛrɛnkɛrɛnda dilan Kasimu o tun bɛ dɔ kɛ dɛ. Ayiwa an y'a ye k'a fɔ ba yɛrɛ a yɛrɛ laadala tɛ min ye o de bɛ ka na parce que an ye min na kɔlɔsi i yɛrɛ ye min fɔ Segu mara la par exemple n'i bɛ bɔ Segu sisan k'a fɔ k'i bɛ taa Jɛnɛ ninnu ni fɛnw na i b'a ye k'a fɔ kɛlen ka baraji minnu sigi ani ji tɔnyɔrɔ ni fɛn minnu sigilen ji yɛrɛ panne olu kunna de kosɛbɛ bon ji ye panne min k'u kunna i b'a fɔ ko baraji bɛ ji kunbɛn ko ni wagati dɔ sera an b'a bila kosɛbɛ o degun min bɛ yen bi est ce que aw tun ye
ɲɛfɔli kɛ o la ka kɔnbiɲɛ k'a dira k'a fɔ ko don la ji bɛna se ka kɛ tan cogo la mɔgɔw ka u hakili t'u yɛrɛ la wa. N'i ye n ka débat in yɛrɛ la an bɔlen ɲa Kasim an y'a kuma fɔ parce que ji fɔlɔ-fɔlɔ min bɛ don ka na ba Joliba yɛrɛ kɔnɔ ça c'est le fleuve Sankarani. Sankarani bɛ bɔ Kankan ka na Yanfolila o de ye Selinge barrage ye bon ni barrage in yɛrɛ fara ka tila k'o fara dɔ in kan tuguni Kasim i b'a dɔn ko dégâts bɛ yen en réalité parce que changement climatique même mun f'i ye fana san wɛrɛ yɛrɛ ta bɛ juguya ni ɲinan ta ye. Jumɛn fɔlɔ. C'est le changement climatique inondation ye. San wɛrɛ ta bɛ juguya ka tɛmɛ ɲinan ta kan Kasim. Parce que chaque fois nous sommes avec un bureau d'études dont on a baraqué, en faisant des études de faisabilité, une étude d'impact environnemental. Ça veut dire que le gouvernement il veut faire de l'année il faut qu'à bla follow. Ça n'a qu'à se faire con. Kasim Binitera Kabo Delibugula, Kafipta Morbabula, il veut faire Roma. Ou à Franca Jepas. Yoro so jotao servitude de dos. Bon, ba in fana krengrenda te so jota ye mais servitude de do akanga bladi ka glan ka aménager ka ke jeunesse ka kulengero ye ni ba fara domina chencho musika ke boro kono ka to bla o be ba kumba be jigintene c'est ça qu'on appelle servitude mais tefu bula titre foncier servitude tere il be malaya no titre foncier bala gun titre foncier bala alors que militaire ladje ibita soro Kasim autorisation de construire tout là parce que moi tu sais ya mariade ka foki kata so voilà mais gono ga tefu bula an ya tefu do soro mu mambula ka chakemeni ko exemplaire so mu rebe Mali yere Bamako yere district rive gauche parce qu'à rive droite il a 4 communes rive gauche 2 communes on a recensé 680 maisons dans le lit du fleuve. Servitude est dans le lit mais tigi de tala il va tigi servitude ya ba blade mais a be de jolo no bi John a ferré gouverneur ou bala maire ou bala fana le gouverneur be ferré de a be ferré Kasim mais ba re kelno ki ga chugo mena bi est-ce que nintna na ke kololo e so nu parce que nye awere ka baraka nyugo ndo la me akoko munu me ba kono nu be ka tlonga ka laje ka ko ni jijigina ko ni jijigina ko nu ma farati ko space mate ku bolo ko parce que ko jik nganga taka wakati muna ka yo teme ale bolo dogo kun kele fla o be la me ko nu me ka ta sram ve ko nu mu farati ku ga space mo bela jere me tien ko wa fana zone su ko do ta da so kono ka be na ni bana do est-ce que mogo kanga u hakili mogo manga u hakili to ko nu fana na Kasim ni jit nyana choléra conflanin tout famba kono abulu créer parce que toujours na teta abi na de fa plaka na de o fana bana do de Kasim mogo manga do la ni kile o kelenga sobe badala be tuku kisiaka mais État donc quand on sauvegarde faut donc quand on protéger c'est l'État mais est-ce que État se ga ni so nu pe chibi Kasim anga la ni no anu asoro bula no ga bo akono bi mo chama bole no kata fan woro fe mais abu kono ni jiji na be sei kana pasu ga sodo mais Kasim c'est même me loi sans fait on dit la loi c'est des normes écrites ou règles générales votées par le Parlement et promulguées par le président de la République. Et jusqu'à présent, la loi 10-028 du 12 juillet 2010 est en vigueur. Servitude, on dit les îles, à partir les îles et îlots, à partir de 25 mètres. Mais est-ce que le gouvernement va kalama ka donga foko somanga jorom na ni so hake mumbe ba be kalama ou ere bulu ou c'était maire ou ni gouverneur ou ladi Kasim servitude kadasri ba kalama ministère ka kadasri ba kalama ko sa na gouverneur yoro do fere Bamako gouverneur yoro do fere ka di commune en sotiba an mulanya keleke mais après aya famu bala bugera chamambe ala masadu were ba amasadu ta kono fama chamanga so ba kono copier dans l'eau bon ni yo fana la de tuguni restaurant
les hôtels. Depuis comment ça s'appelle? Mais depuis Kempinski, tu vois que moi ya kele. Avec Kempinski kono, Kempinski ba kono kana ba iba damine yin Kasim kana namasa dangana kata bla fo 3e point na o fembe munte ya be servitude. Charia de afo. On gona ba bolike parce que ka bolike est-ce que balde ni wuli libina noya parce que ni so be chira bon c'est vrai que bi koni amachi sa me mata kono a chama ngono ji kama est-ce que o fana manga ke sababu bi gouvernement ka yira la ka mo la ka ko awre nya bala yanta o sigoro tuguni Kasim ni gouvernement ka démoli étape la ka krengre nun glan pour les jeunes ka abska ke sport ke oro abska ke film na oro Kasim film na oro me mambulo jamana ina aywa mais ni bara man no parce que abna fo aw kelente do be ka anyininga ka bo ko kan jamana la ko kuma na ko wati mu na ko nu fe nu meke ko gouvernement refa na tumbe mi we mu ko to do ka to sikini yoron nuna bon problème ye munye ni ye Mali jate mine gouvernement a laissé aller kumtara kasi meru tu me fen taman fré zone aéroportuaire be mimbi moko tamaya don zone aéroportuaire mata san ya san mun bora la donc la ka wuli ka et pourtant gouvernement kelen kala ka mo e kusigi mais ko fait de kala ka wuli mo bolo la na fulo donner ou kala ka wuli tuguni ka boy ko zone aéroportuaire do alors que yana ka ke ko nga balidi mais au té de manana ou laisser aller bien c'est vrai mais comme souvent ni état tissé ka fendo ke récépissé pour un boulot fenge chama bambulo statut bambulo fembe bambulo on me sera gouvernement fana de mais nous sommes une société civile forte Kasim awa il y a faut ka bara ka baji la koloshi no e baji li bay mo do fana e a fa na ka ko jimu be ka wolo to kana ko ni jila feno be kana ali do ye sa do ye yoro do la ali mo do fana ya ira surtout gaw ya fa velo la ko be ka feno ye ji kono ka soro munte ye yoro fen ye cɛncɛnw fana bɛ ka déplacer kosɛbɛ ka taa fan dɔw la est-ce que ni wagati na aw bɛ se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na wa parce que ji bɛ ka olu fana sama ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na n'u ye an ka jamana kɔnɔ Kasim ni ye ABN lajɛ ABN ye dugu 8 de ye mais dugu 8 mais n'i ye ABFN lajɛ ABFN ye jamana ta ye mais ji bɛ tɛmɛ Laginɛ Mali Niger Benin ani Nigeria o ye kilo 400 ani 400 mais mun tɛmɛ Mali fɛ kilo 1700 mais dugu wɛrɛw b'a la fleuve Niger bɛ taa olu ka dugu la o jiw fana tila ka segin ka na tuguni de i b'a fɔ komi ni ye Burkina ta fleuve Niger bɛ taa Burkina fleuve Niger bɛ taa Tchad fleuve Niger bɛ taa fo Côte d'Ivoire bon n'i ye o dugu 3 fara 5 kan o ye joli ye c'est ça qu'on appelle l'autorité du bassin du fleuve Niger Jimmy wulakata nin bɛɛ la bon ni olu ye kɔgɔji jamanaw de ye bon ni tiɲɛni dɔw bɛ yen n'o kɛra o dugu la o ji minnu bɛ segin ka na u bɛ dɔ fara anw ta kan i b'a fɔ sangarani minnu bɛ yen sisan 0,3% sur le budget ils n'ont pas de moyens maintenant ka k'u soit u ka ministère dɔ sigi o ministère min yɛrɛ bɛ hakili to sur le fleuve Niger mais n ko ministère de l'écologie bɛ to o la changement climatique de bɛ yen mais est-ce que an ka autorité yɛrɛ b'a dɔn changement climatique yɛrɛ ye mun ye Kasi fo ne y'a ɲɛfɔ an ye la dɛ o donnen tɛ est-ce que autorité yɛrɛ fana b'a dɔn tuguni an bɛ taa COP mun na COP ninnu nafa yɛrɛ ye jumɛn ye c'est ça où le bas blesse n y'o f'i ye yan n'i ye an ka autorités jateminɛ toujours u b'a jɛngɛ k'a lajɛ n'u y'a tan k'a sɛnsɛn département n'a tɔ tora mun ye u b'o ta dɔrɔn ka dɔ wele ka environnement d'o ma mun t'a dɔn Kasim ministère n'i y'a ministre 3 da minnu nana sa c'est environnementaliste min bɛ san mun don n'i y'a ka biographie la si je me trompe pas c'est un économiste n'i y'a lajɛ Samake il ne maîtrise pas très bien peut-être il peut avoir au moins des techniciens ka conseil technique bɛ yen nɔ mais ka fɛn dɔ de di dɔ ma mun y'a dɔnbaga yɛrɛ o de ka di n'i ye sɔrɔsikɛ layɛ bi défense ni sécurité a bɛ mɔgɔw bolo u yɛrɛ tun bɛ yen u b'a dɔn le ministre de la justice là Kasim c'est magistrat u b'a dɔn le ministre de la culture Mouno Anogoli a profession c'est magistrat culture bon c'est au fini do de be o b'an jɛ dɔɔnin quoi parce que jamana in na k'o lajɛ k'o dilan k'o ɲɛ quoi ni ba in dilanna diɲɛ bɛɛ bɛ se ka ɲɛ bɔ an fɛ Kasi mais aw yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye pour que a ka se ka dilan
aw ka tɔn n'a danna aw ma aw bɛ mun de kɛ pour que a ka se ka dilan n'a danna anw ma État ka fanga di ABFN ma agence du bassin du fleuve Niger depuis ka arrêté bɔra décret d'application t'u bolo kasi n'u taara hali mɔgɔ minɛ ka galaji kɛ fɛn kɔnɔ u tɛ se ka mɔgɔ si minɛ ka taa n'a ye tribunal la parce que quittance fɛngɛ redevance dɔw de kan ka k'u bolo n'i ye tiɲɛni kɛ k'i b'a poli tu payes o de tɛ yen État ka force de fanga dɔ de d'olu ma u ka se ka bɔ u ka effectif fana ka dɔgɔ est-ce que an fana ka jamana kɔnɔ u t'a fɔ ko mɔgɔw b'u k'u dahirimɛ ɲini danganda la k'an k'u to yen namasa danga boso danga awɔ kasi mɔgɔw dahirimɛ ni ji tɛ fan kelen fɛ o parce que olu bɛ tɛmɛ wa u tɛ fan kelen fɛ n'i ye sigiyɔrɔ dɔ d'a tigi ma danga 25 mètres n'o respectera i bɛna n'a tigi ye kɔfɛ dɔɔnin a b'a dahirimɛ sɔrɔ mais minnu b'a kɔnɔ k'a cɛ galadonnaw t'a kɔnɔ wa galadonna dɔw bɛ ba kɔnɔ kasi ji minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka utiliser c'est pas des produits chimiques o produits chimiques ninnu est ce que u bɛ jɛgɛw faga de wa u bɛ jɛgɛw balo de drakitigiw dun olu b'a kɔnɔ usine tigi minnu fana ka ji bɛ don dun olu fana b'a kɔnɔ bon n'i ye nin bɛɛ lajɛ nin bɛɛ de bɛ ji yɛrɛ tiɲɛ mais i tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a la et pourtant an bɛ k'o ji kelen de min Somazibu ka ji tɛ fan si fɛ a bɛɛ ba ye ne kɔnɔ c'est dans le lit du fleuve u ka fɛnw b'a kɔnɔ de ka sɛnsɛn ka produit dɔw k'a la ka tila k'a di mɔgɔw ma alors que produits chimiques ni fɛnw bɛ ka jigin a kɔnɔ AGSM mun bɛ yen olu kama agence nationale d'opération de l'eau nin bɛɛ ye mun ye gouvernement k'i sigi k'a lajɛ ka budget dilan k'a bɔ ka da kɛrɛfɛ maintenant e yɛrɛ bolo sa ji in bɛ jigin waati jumɛn bon nin ji in an tun bɛ fɛ ka an yɛrɛ an ka partenaire dɔw bɛ yen olu ko k'u bɛ na dans quelques jours ka bɔ Bruxelles u tun kan ka na an tun ye étude dɔw kɛ yanni COP cɛ parce que COP kan ka kɛ en mois de novembre Azerbaïdjan an yɛrɛ ka association min na taa mais partenariat b'an ni mɔgɔ minnu cɛ olu kan ka na an bɛ ka étude dɔw kɛ étude de faisabilité dɔw kɛ ka taa ba kɔnɔna la yen tuguni ka se ka profondeur lajɛ n'olu examen ni o résultat minnu bɔra an bɛ se ka en soutien en fonction de ça. a bɛ ko ɲinan ta ka nɔgɔ ko san wɛrɛ k'a bɛ juguya o kɔrɔ n'an ma farati ji bɛ sɔn ka na ji sɔrɔ yen. o Kasim bon o ye diyagoya ye o o diyagoya ye Kasim. parce que ji mana se wagati la a fana tɛ taa o. oui a bɛ taa dɛ Kasim a ji bɛ ka woyo de o a t'i yɛlɛ o. mais n b'a dɔn a bɛ taa o mais ni ji nana ji sɔrɔ o fana ka jugu dɛ. a Kasim bon maintenant changement climatique de don. e yɛrɛ ye ne jatigɛ ko san wɛrɛ ta bɛ juguya ni ɲinan. san wɛrɛ ta bɛ juguya ni ɲinan ta ye ça c'est obligé Kasim. diɲɛ yɛrɛ c'est à dire que nature yɛrɛ de don sisan quoi. nature yɛrɛ de don quoi. dugukolo yɛrɛ de ko a sɛgɛnna. très bien nature yɛrɛ de don. donc an ka maaw ka ba yɛrɛ de kɔnɔna. ka ba kɔnɔna to yen ka État ka kɛrɛnkɛrɛndaw dilan ka aménager Kasim n'i ye mɔgɔ yɛrɛ bila ba kɔnɔ a ye ba nafa bɔ a yɛrɛ ka ba nɔgɔ bɔ Kasim nɔgɔ o nɔgɔ bɛ ba kɔnɔ a bɛ se ka hadamaden yɛrɛ bɛɛ balo cɛncɛnbɔlaw ka fédération bɛ yen olu balo bɛ jumɛn na. cɛncɛn. bɛlɛbɔlaw balo bɛ jumɛn na. tɛ se ka bɔ kosɛbɛ. i tɛ se ka jigin o. i tɛ se ka jigin dɛ. n'o cogo bɛ yen n'i y'o cogo bila daraki dɔw bɛ yen nɔ. u b'a sama ka na. daraki b'a sama ka bɔ. dɔw bɛ se ka 500 tonnes de gravier kɛ par heure. a bɛɛ tɛ k'i kun u wele ko lepton. lepton ye bɛ ka jigin ji jukɔrɔ mais fɛn bɛ yen n'i y'o bila sisan. olu b'a sama ka bɔ. u b'a sama ka aspirer ka bɔ. bon n'i y'o bɛlɛ bɔ sisan o tɛ dɔw balo wa cɛncɛn bɛ dɔw balo Kasim hali jacinthe min bɛ yen gɔku min bɛ yen u bɛ dɔw balo. parce que n'i y'o yɛlɛma fɛn man di bagan ye k'a bɔ. mais munna aw tɛ lamɛn. bon Kasim lamɛnni ye fɛn dɔ ye ala ko cɛ an balo sirilen t'a la. ayi mais au moins an b'aw bolo aw bɛ nin baaraba in bɛɛ kɛ a bɛ taa kɔpu ni fɛnw na. an bɛ kɔpu kɛ an bɛ fɛnw kɛ a bɛ fɛnw kɛ e yɛrɛ bɛ tila kuma caman émission caman na. c'est comme nous sommes en train de prêcher dans le désert Kasim. aw kulekan tɛ ka mɛn. a tɛ mɛn parce que a tɛ dɔw arranger. voilà a tɛ dɔw arranger Kasim voilà le problème. mais an kɔni jamana n'i ye tɔnw lajɛ association ba joli bɛ jamana in na mais ni bɛɛ dɔɔni dɔɔni kɛ i yɛrɛ ka moyen na Kasim depuis an ka baara daminɛ an ma deli k'a fɔ gouvernement ye dɛrɛmɛ kelen d'an ma ministre ma na depuis an ye danbo mun ye 2 d'an ma an yɛrɛ b'an ka fɛnw bɛɛ k'an yɛrɛ ye. voilà magistrats banna et puis entrepreneurs banna an yɛrɛ b'an balo ɲini vraiment n'an y'o sɔrɔ fitini minnu bɛ yen an b'o dɔn tɔn in na ka taa sensibilisation kɛ mandenyanfanw fɛ ka yiri dɔw turu n'u b'a fɔ o ma ko vétiver ye babiji i bɛ musow ye ka babiji min ale ka ɲi ji kɛrɛfɛ n'i y'ale caman turu ale ka ɲi parce que nɔgɔ bɛ jigin ji la vétiver b'a sama de
ale b'a sama ka bɔ. ale b'a sama hali yɛrɛ ka miniji n'a y'i diya i b'a ye musow b'a kɛ mɔgɔ t'a faamu. babi u bɛ babi bila jago kɔnɔ toujours n'u y'a min a bɛ muso yɛrɛ nettoyer bon muso dɔrɔn tɛ a bɛ hali cɛ nettoyer. a ka ɲi quoi. a ka ɲi hadamaden yɛrɛ farikolo ma mais n'i y'a bila ji kɔnɔ fana a bɛ se ka jigin a lili bɛ jigin jusqu'à 2-3 mètres. fɛn fɛn bɛ ji jukɔrɔ n'o ye nɔgɔ ye produit chimique ye ale b'o de sama k'o garder quoi. voilà un peu. ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ samiya in a ɲinanama a kɔni ye fɛn caman yira an na bon ne yɛrɛ bolo aw tun bɛ wulikajɔ min na est ce que ba fana cɛncɛn bɔli est ce que nin ji in tɛ taa ni cɛncɛn ye walima cɛncɛn tɛ bouger de. bon Kasim n'i ye cɛncɛn lajɛ cɛncɛn bɛ n'i ye fleuve Niger ta sisan k'a daminɛ Kangaba ka n'a bila Kulukɔrɔ ne bolo ani Segu yanfanw ka taa Mopti cɛncɛn bɛ yen de sinon yɔrɔw bɛ ba in kɔnɔ cɛncɛn tɛ yen n'i donna Bamakɔ yan sisan k'a daminɛ commune 4 la ka n'a bila Moribabugu la a bɛɛ ye fara soit nɔgɔw de nɔgɔw de b'a jukɔrɔ an ye nin bɛɛ étude kɛ mais k'a daminɛ Badugu Joliba ka na Samaya ka na Farabana ni olu ye cɛncɛn bɛ sɔrɔ yen de bon n'i yɛlɛla tuguni ka na daminɛ vers Tienfala ka yɛlɛ Tienfala dɔɔni ka na Kulukoro ka yɛlɛ cɛncɛn bɛ yen mais a bɛ tila ka tigɛ tuguni ka taa bila fo Segu ni fɛnw kan dɔɔni quoi mais a t'a fan bɛɛ cɛncɛn wɛrɛ ka jugu n'o bɛ yen n'an y'o lajɛ o de ma fɛ an bɛ mun ɲini gouvernement fɛ o ye gouvernement ka a fara ka volonté politique kan en réalité toujours an bɛ kule de k'a fɔ le fleuve Niger est une artère nourricière du Mali balo fɛnw de don fleuve Niger n'i y'a mɛn Niger marakala Niger de bɛ taa marakala sɔrɔ yen o marakala kelen fana gouvernement tila k'o ji de feere mɔgɔw ma tuguni k'a ye jisɔngɔ sara o de kelen tila bɛ tila ka kɛ office du Niger ye bon n'i y'a ta k'a lajɛ office du Niger yɛrɛ dɔrɔn Kasim o bɛ se ka Afrique de l'Ouest bɛɛ balo ça fait plus de 3 millions d'hectares 3 millions d'hectares bon n ka kuma bɛɛ la n b'a fɔ la sécurité aujourd'hui des biens puis alhamdoulilah l'armée monte en puissance mais jamana qui hakili to la sécurité alimentaire qui est plus important que tout bon o balo ani dun ka fa la sécurité alimentaire fana n'i y'o lajɛ olu bɛ se ka kɛ ji minnu mana na ka jiw koron k'u bila ba kɛrɛnkɛrɛndaw bɛ se ka dilan pisciculture riziculture jiba bɛ ka tiɲɛni min kɛ yɔrɔ min na mɔgɔw ka so bɛ yɔrɔ min na kasi n'i y'a danni an b'u bɛɛ bɔ yen n'u bɔra yen minnu bɛ yen nɔ u bɛ pisciculture ni riziculture ni pisciculture ça veut dire que an bɛ nɔgɔfɛnw ɲumanw dun sans des produits chimiques ne yɛrɛ wulila ka bɔ yan dɔrɔn